Bamakona lamini na bolomala dugu cɛ ani muso denmisɛn ani mabakɔrɔba an minnu bɛ ka radio joliba lamɛn an b'a fɔ yen na bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma bi ye ntɛnɛn ye min bɛ tali kɛ tɔ kalo kura ni o ye juin kalo ye ale ye tile 7 sɔrɔ san 2021 lamɛnbaa cɛ ni muso laadala ko dɔ an fɛ yan nɔ jɛmukan min ni o ye kunnafoni sɛbɛnw lakali waati ye a bɛ lase a balimakɛ Amadu Jalo fɛ don o don ntɛnɛn fo ka se jumadenw ma ne yɛrɛ balimakɛ fana bɛ yan n'o ye Amadu Tole nk'ale ye dɔngɔnɔ ye ale de fana bɛ kumaso kɔnɔ. Otea odo tulo ini sokoma amori ini sokoma kor basitila alhamdulillah mingi Musa Sanogo ale fana bolo be nege karafe la Mali yɛrɛ ni ha kosɛbɛ fembe benin be on fe shia bebian Musa ale togori sinafo do bien we mienga do di sinafo jamu kon bala but nasa sinafo do sinafo tewa na ngora na nyinga kuma ko kafe bitala aba kanyi gina fula dono ne fly Mali ni nga Musa nga fo tolo ko ku fuga do an che kan bla nyawo atebe abe gele folo nga sigi kun kadi ko jugu kosobe sigi kun kadi Mali kun kadi fembe kumbiya ambe be balmaya kumbiya sigi nyoya kumbiya fen chama tolo ambe se ka waso ni minye kosobe nga bi tolo ni ya fo mamin koro ba fo o wuli ka bu koro ba ayere aw Malien yere beninte folo tienla malo ala ko anga yere nyinga munana nayi tolo ni borami kosobe bi ni ko Mali kono bi hal ni ko mama ko ichekan aba ka kele kosobe agila ko moyo ke fu iteni geleate sikatala wallahi gele drone ba ke sikatala parce que baro ma manifi ni kira kuma bɛ ni tɔrɔle do kɔngɔ b'i la laɲini tɛ sɔrɔ baara tɛ sɔrɔ e bɛ boli sira min kan o man ɲi kosɛbɛ e bɛ bɔ so e bɛ don so e bɛ bɔ cogo min na e bɛ don ten jamana ɲɛmɔgɔw ka sira tɛ jamanadenw na jamanadenw yɛrɛ tɛ jamana ɲɛmɔgɔw bonya bɛɛ to bɛ to i yɛrɛ ma ten sariya tɛ bonya min kan min kɛ o t'o kɛ min ka hakɛ ye min ye o ti di o ma e fana kan ka baara min kɛ n'i y'a mɛn i bɛ i ka hakɛ ɲini o y'a sɔrɔ i fana ni min ka kan i y'o kɛ avant de réclamer ses droits il faut faire ses devoirs siga t'o la o jɛlen don tolo n'o ma kɛ o a kɛra bilisa ɲami ye bɛɛ bɛ taa i yɛrɛ ma Mali taabolo filɛ nin an bɛ baga ɲɔgɔn ma tongo do an bɛ baga ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ tolo n'an segira kɔ fitinin dɔrɔn k'a lajɛ nin ko in bɔra min an ye ɲɔgɔn ɲininka nin gɛlɛya ninnu bɔra min tolo fo kana maa wɛrɛ sen don an ka kow la ka don an ni ɲɔgɔn cɛ mais siga t'a la Amadu i y'o mun fɔ an y'o de fɔ su ani tile an b'o fɔ yan nɔ an ko tiɲɛ don k'a fɔ don tɛmɛlenw na n'i y'a jateminɛ Mali diya min tun bɛ Maliko la tɔgɔ min n'o bɛ Maliko la n'i ye nin jateminɛ dɔ wɛrɛ tun tɛ malidenw yɛrɛ ka jija malidenw ka ɲɔgɔn faamu malidenw ka ko to ɲɔgɔn ta la a tɛ k'a fɔ ko gɛlɛyaw tun tɛ yen bari kow tun tolen don ɲɔgɔn ta la wa an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɛma o ka ɲɛmaya bɛ di a ma min ye kɔma ye o n'a dɔn k'a fɔ ale fana jɔyɔrɔba b'a la n'i y'a mɛn ɲɛma o kɔma de b'a la ɲɛmaya tɛ koyi tolo ni ko ɲɛma kɔmɔgɔw de don kosɛbɛ ni kɔmɔgɔ tɛ kɔ e bɛ k'i yɛrɛ kɛ ɲɛmaya ko a ka gɛlɛn donc kɔmaw k'a dɔn n'i y'a ye karisa ye ɲɛma ye anw de b'a kɔ kosɛbɛ ni ɲɛma fana y'a dɔn n'i y'a ye ne ye ɲɛma ye kɔmaw de bɛ ne kɔ siga t'a la n kan k'u ka laɲini sabati tolo a banna o faamuya nana ko bɛ sabati nka tolo an kun ye jamana ye fɔlɔ on prenait l'exemple sur le Mali misali tun bɛ ta anw kan basigi la kosɛbɛ basigi la ani sari kuntan ko min o bɛ kɛ jamana tɔw la o kun tɛ kɛ yan mais sisan tolo a lajɛ kɛ a tiɲɛna lajɛ kɛ an ka segin an kɔ dɛ segin ko segin cɛkɔrɔ ma a bɛ maa dɔnbaga de caya nka tolo a bɛ kɛ sababu ye i bɛ bɔ ko caman kalama i mago bɛ basigi min na o bɛ na an bɛ dugawu kɛ jamana in Ala k'a basigi Ala ka kɛ an malidenw bɛɛ lajɛlen sago ye o tuma gafew b'an bolo o de y'an sigikun ye an b'a lajɛ k'an da don olu la an bɛ taa Musa fan fɛ Musa i bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na kumaso kɔnɔ. Joliba FM. Afundi sɛbɛn min bɛ yen n'an bɛ an da don la fɔlɔ o ye indicateur de renouveau ye Amadu Tolo a kumana min ye Dramane Alu Kone ye a ko min ye Asimi Goita ye Asimi ko a makɔnɔnen don bi
bi ye donba ye don min ni a damana don do sabu ko Asimi Goita a ka lakodɔn jɛma yɛrɛ fɛ ko a bɛna sigi ka bɛna kalenka siɲɛ kɛ maliden ani jɛma ɲɛna bi k'a fɔ min ye jamana ɲɛmaya ye o bɛna di a ma nka tolo kalenka siɲɛ a bɛ kɛ bɛɛ sigi bɛ ka ɲɛ bɛn Asimi Goita ma bi ka daminɛ Bamako yan ka tɛmɛ Faransikaw ka faaba Paris ka tɛmɛ faaba caman farafinna yan nɔ hali nanzaraw fɛ yen bɛɛ de sigi bɛ ka Asimi Goita ka kalenka siɲɛ kɔnɔ bi kalenka siɲɛ min na a bɛna kuma ta tolo ko tulo ɲɛgɛlɛn jɔlen do tulo minnu ni olu bɛna Asimi Goita lamɛn yɔrɔ ni waati in na ni ye jateminɛ kɛ Faransi min ni ale y'a ɲini k'a fɔ ko ale ka kɛlɛcɛw olu ka baara fɛn fɛn bɛ Mali la yan k'o ka sonsoro fɔlɔ Asimi Goita a bɛna kuma minnu kɛ bi kuma ninnu kɔnɔna la a taabolo n'a taasiraw kumaw tacogo ni a sera ka kuma fɔ min bɛ taa Faransi jimi sira fɛ walima n'a sera ka kuma yɛrɛ fɔ min bɛ se ka Faransi dusu salo dɔ bɛ dɔ la Faransi min ye fasiridi sɛbɛn ka kuma do daki ale ka dakuruɲɛ kelen Faransi min ye an dɛmɛba ye ko kabi san 2012 gɛlɛya min nana yɔrɔ jamana fɔlɔ min n'o ka kɛlɛcɛw bi yan o ye Faransi ye k'a na kɛ sababu ye an dɛmɛba in ko Faransi u bɛ sɔn ka ji dɔɔni kɛ o koliji la ka segin ka na k'u ka kɛlɛcɛw bila an ka dugukolo sanfɛ ko baara in ko gɛlɛn do dɛ ko gɛlɛn do a ma nɔgɔn a dun a gɛlɛyara jɔnni yɛrɛ ma fɔlɔ o ye premier ministre kura in ye n'o ye Choguel Kokala Mayiga yɔrɔ min ye a bɛ jɛkulu min ɲɛma M5 RFP sifinnakaw olu kalenkan yɛrɛ ye ko Faransi yɛrɛ de ka i kɔ don Mali la ka taa ka bɔ yan pepewu kosɛbɛ o dun kuma min fɔra Choguel Kokala Mayiga ye o tɛ Faransi fɛla ye o kuma in tɛ Faransi kulo la kuma duman ye Dramane Alukɛnɛ ko dakuruɲɛ kelen na ko fɛn bɛɛ la gɛlɛman cɛ fila in bolo Asimi Goita ani colonel Asimi Goita ani Choguel Kokala Mayiga tolo ko bi daminɛ bi kosɛbɛ ala ka k'u ma hɛrɛ dɛ ala ka kɛ jamana yɛrɛ ma hɛrɛ ale indicateur kelen in kɔnɔ ko maa 12 minnu ye jamanaden gansanw ye civiliw o maa tan ni kelen k'olu fara wulikajɔ dɔ senfɛ bamacima dɔw minnu ni o ye nin walejugu in kɛ a kɛra menaka de tolo lakanabaliya min ni o b'an ka jamana kɔnɔ don o don i bɛ dɔ de fɔ ka dɔ to yen a jara k'a fɔ communiqué min ni o kɛra sibiri juin kalo tile 5 plateforme des mouvements du 14 juin 2014 olu de ye a fɔ ko olu bɔra ko ni walejugu in kalama ko farali min kɛlen filɛ nin ka ɲɛsin jamanaden gansan maa 11 ma a kɛra a taara ka ɲɛsin siya dɔw de ma ko min ma ko Ibogolitan maaw a taara ka ɲɛsin olu de ma a kɛra Agarangambo nin bɛ Menaka mara de la tɔgɔw kɔni fɔra a la min ye jɛkulu in u y'a jira k'a fɔ a ma bɛn olu ma sabu maa minnu ni olu dara k'u fa nin cogoya la k'u ni kɛnɛ karaba a jala k'a fɔ maa 3 b'a la olu yɛrɛ kɔni ta kɛra k'u da k'u kantigɛ yɛrɛ dɔw bɛ olu ka baganw taara ka taa n'u ye min ye u ka bagan jigiɲɛ ninnu balo mara yɔrɔw k'u ye ta don nin bɛɛ lajɛlen la a jala k'a fɔ wale min kɛlen nin ye n'a jala k'a fɔ wale don a bɛ dankari kɛ hadamadenya yɛrɛ la tolo ni maninfiɲɔgɔn kɔni ni kɛnɛ karaba i donna hali ala gasi la walasa a jala k'a fɔ nin waati in na indicateur ka fɔ la jɛkulu in ni o ye communauté arabu ye u y'a jira k'a fɔ u bɛ nin kɔn kosɛbɛ a ma bɛn u ma wa k'u bɛ jamana faamaw ladɔnniya k'a fɔ min kɛlen nin ye maa minnu ni u fara u denw ni u sɔma minnu bɛ yen k'ale ka wulikajɔ kɛ k'olu magɛ joona walasa u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min na ani ka waleya min kɛlen nin ni a maa minnu y'a kɛ u kɛmɛ k'u jɔ sariya jɔyɔrɔ de la ka nin wale jugu ninnu kɛ foyi tɛ bɔ a la jamana kɔni sigin bɛ k'u lajɛ ninnu bɛ ka u ka wale jugu kɛ i n'a fɔ a ka di u cogo min na ko hali lakanabaliya kelen siratigɛ la ko RPM parti min bɛ yen ni fanga tun b'a bolo ale vice président u ka sifinnakaw ka vice président ni o ye Demba Kulubali ye ko bamacimaw ye ale fana jaso a yɛrɛ wolodugu la ni o ye Togore Kunbe ye Togore Kunbe commune kɔnɔna la a kɛra sibiri tɛmɛnen ko bamacimaw ye ale fana jaso ka taa n'a ye tolo ale kɔni bɛ taali la hali sini
a ma ye kuma in ye dɛ kunnafoni don an y'a bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ lamɛnbaaw bonya b'a la Joliba FM kunnafoni sɛbɛn min bɛ ni o ye les échos ye les échos welewele a kumana tolo a jirala k'a fɔ min ye maliden minnu bɛ ni olu bɛ jamana kɔ kan yɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn dɔ kɔnɔna la tɔn min ni u k'a ma conseil supérieur de la diaspora malienne kosɛbɛ CSDM min ni a bilama a bɛna fɔ ɲɛma fila b'a la ɲɛma fila in ko ninnu bɛ ka muru de don minɛ a ka sama u ni ɲɔgɔn cɛ a dun n'o kɛra a bɛ a laban dɔ bɛ jogi kosɛbɛ o la sa Sheriff Haidara ani Bayidi Darame ni cɛ fila in minnu ni bɛn tile tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bi sabu maa fila minnu ni olu bɛ ɲɛmaya nɔfɛ conseil supérieur de la diaspora malienne CSDM ko maa minnu bɛ Mohamed Sheriff Haidara nɔfɛ ani maa minnu bɛ Bayidi Darame nɔfɛ ninnu kɔni kɛn bɛ bɛɛ bɛ ka kuma jugu de seri ɲɔgɔn kan ala ye diɲɛ don o don da Haidara ani Darame bɛɛ dun bɛ k'a fɔ ko olu ye CSDM ɲɛmaa ye min Bayidi Darame yɔrɔ a jala k'a fɔ ale yɛrɛ ko ale sugandira assemblée générale de senfɛ min kɛra sibiri mai kalo tile 29 tɛmɛnen Memorial Modibo Keita la yanni u ka conseil d'administration dɔ fana ka kɛ 3e conférence nationale min kɛra janvier kalo tile 20 n'a tile 21 san 2021 in na o de fana senfɛ Mohamed Sheriff Haidara ale sugandira ka kɛ CSDM ɲɛmaa ye yɔrɔ ɲɛmaa fila sɔrɔla jɛkulu kelen o de kɛra kɛlɛ yɛrɛ dayɛlɛlen cɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ CSDM minnu bɛ Mohamed Sheriff Haidara nɔfɛ minnu bɛ ka Bayidi Darame yɛrɛ senkɔrɔma don bɛɛ kɔni bɛɛ funteni wulilen don ka kɛ ɲɔgɔn kan bi a bɛna fɔ don o don i bɛ kuma kura mɛn dɔ da dɔ bɛ bɔ ni a ka hakililaw ye mun min na ale nana kɛ ɲɛmaa ye Bayidi Darame ale nɔfɛ maaw olu ko siga t'a la congrès min kɛra ko ani conférence nationale min kɛra ka taa se conseil d'administration ma ani si ma Mohamed Sheriff Haidara a yamaruya ko ale de kɛra CSDM ɲɛmaa ye a ko k'olu ka avocats bɛ yen wa dossier b'u bolo ko in yɛrɛ ko u bɛ ka a sama ka taa sariya yɛrɛ ɲɛkɔrɔ walasa tiɲɛ ka se ka fɔ u ko u ye jateminɛ min kɛ o ye k'a fɔ Mohamed Sheriff Haidara ko sɛbɛn t'a bolo foyi t'a bolo lahalaya foyi t'a bolo bi k'a fɔ k'a bɛ se ka jɛkulu sigi jɛkulu min bɛna kɛ tɔnɲa jɛkulu min sigilen don malidenw tɔgɔ la n'o ye HCMA o conseil des maliens de l'extérieur ka kɛ o jugu ye ko o yamaruya t'a bolo ale dun bilama a bɛna fɔ a kɛra CSDM ɲɛmaa ye jugu wɛrɛ ma sɔrɔ a la o conseil des maliens de l'extérieur kɔ o de ye Bayidi Darame ka kuma ye nka Haidara fana ka maaw ka kuma la olu bɛ ka Bayidi Darame ka jalaki ta k'a sɛgɛrɛ kosɛbɛ sabu k'a ye min kɛ o ye escroquerie ban organisée ka fɛn caman kɛ CSDM yɛrɛ gafew k'olu kuma yɛlɛma ka k'a ta ye hali CSDM ja min bɛ yen n'o y'a logo ye k'o yɛlɛma ka taa fɛn wɛrɛw k'o la min ni CSDM sariyaw tɛ taa a jarala k'a fɔ nin ko in kɔni siga t'a la tolo sariya de bɛ ko bɛɛ la dɛ sariya de bɛ se ka don ninnu ɲɔgɔn cɛ ka ninnu fara ka bɔ ɲɔgɔn na n'o tɛ ninnu bɛ ɲɔgɔn na a kɛlɛ min ni maa t'a a ban waati dɔn kuma in nin ye an ka kuma tɛ an y'a bɔ les échos welewele kɔnɔ lamɛnbaaw bonya b'a la. Joliba FM. kunnafoni sɛbɛn bɛ ni o ye Nouvelle Horizon ye ale kumana Nouvelle Horizon kumana tolo a jarala k'a fɔ min bɛ tali kɛ halisa diɲɛ setigi jamanaw ani diɲɛ waribonba jamanaw u sɛbɛkɔrɔ dimini don Mali kɔrɔ sabu ko an ye coup d'état kɛ coup d'état min ni o ma bɛn diɲɛ jamanaw ma ko diɲɛ waribonba min ni Mali yɛrɛ bɛ juru caman o bɛ juru caman don an na o bɛ dɛmɛ caman ta k'an sɛgɛrɛ o ye Banque mondiale Banque mondiale n'i ye jateminɛ kɛ nafolo kasabi miliyari ba caman o de bɛ bɔ Banque mondiale la ka ɲɛsin Mali ma san o san ka an dɛmɛ projets la Mali kɔnɔ yan ani an ka togodaw la a jala k'a fɔ Banque mondiale fana wulilen filɛ ka a ka baaraw an bɛ taa nafolo ta ka na n'a ye Mali kɔnɔ yan ka baara kɛ n'a ye ka ko k'a jɔ fɔlɔ une pause dans le décaissement en attendant l'évolution de la situation au Mali. Kuma jɛra ye. O jɛra passe. A jɛra k'a fɔ tolo Nouvelle Horizon ko min ye Mali
a bɛna fɔ jagoyala ko min kɛra ni colonel Asimi Goita ale fɛ ka cɛmancɛ fanga ɲɛma Bandaw ale ni Muktar Wan k'u bɔ u jɔyɔrɔ la diɲɛ magobatigiw minnu bɛ yen i n'a fɛ FMI Banque mondiale CEDEAO Union africaine ninnu bɛɛ lajɛlen ko Mali aw ye nin min kɛ nin ye ni démocratie tɛ taa ani bɛɛ fanga tɛ taa ani anw yɛrɛ ka sariya minnu b'an ka tɔn kɔnɔna la a n'o tɛ taa yɔrɔ CEDEAO ta kɛra tɛmɛ an ka taa ye CEDEAO ma jɛ ni coup d'état ye u furadama sabu u y'a i bɛ fɛn min bɛ sɛgɛrɛ i kan ka fɛɛrɛ tigɛ o la CEDEAO maaw ta y'u ye ni min ye Union africaine ye olu kalenkan ye ko farafinna jamanaw kɔnɔna la ka coup d'état kɛ walima ka jamana kuntigi jagoya bɔ a jɔyɔrɔ la a dɔ bɛ dɔ la a bɛ se ka se u yɛrɛ ma ye k'u tɛna se ka Mali ye nin ko in na k'an ye k'an to yen sabu dɔw yɛrɛ ko Mali kɛra coup d'état jamana ye Banque mondiale yɔrɔ dɛmɛ ko nasira la nafolo kasabi caman de bɛ yen olu b'o di an ma san o san n'i y'a miliyariw jate waati yɛrɛ kama tolo an tɛna an da don a la nka k'a fɔ Mali kɔsa in na yɛrɛ min ye cɛmancɛ fanga ye olu ni Banque mondiale kun bɛnna nafolo kasabi caman la a fɔ min ma ko plan d'action gouvernemental PAG o kun ye miliyari caman ka o layidu ta an ka jamana in san 2021 kɔnɔna la fo ka taa se Fonds monétaire international ma kabi u ka jɛrɛ dɔ sen fɛ avril kalo tile 2 a ka se a tile 11 ma k'u bɛna nafolo caman di an ma an ka se ka baara kɛ n'a ye baara ko gɛlɛya jamanaden minnu bɛ yen ni se t'u ye baloko nasira la dɛmɛ bɛ se ka kɛ nin ko ninnu siratigɛla cogo min na ko a nafolo ninnu dɔw dira dɔw ma di nka a baara kɔni ko a jɔlen filɛ nin ye fɔlɔ yanni kow ɲɛ ka sɔrɔ ale nouvelle horizon kelen kɔnɔna la a jala k'a fɔ cɛ min bɛ yen n'ale bɛ CEDEAO ka cidenya la bi Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ Goodluck Jonathan a ye Nigeria jamana kuntigiya kɛ ka tɛmɛ k'a makɔnɔnen don Mali kɔnɔ yan Bamako yɛrɛ sini juin kalo tile 8 a tile 9 a nakun wɛrɛ t'a la o tolo Goodluck Jonathan na furadama dɔwɛrɛ tɛ ka na lajɛ ko bɛ lahala min na u y'a bila cogo min na ni a bɛ ka u y'a fɔ cogo min na ni u ka laɲiniw bɛ ka labato walima ni a tɛ ka bɔ a sira ma a jirala k'a fɔ ko sini juin kalo tile 8 Mali faaba Bamako yan min ye Goodluck Jonathan ye a bɛna ani maaw bɛna ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min y'an ka jamana ɲɛmaaw ye yɔrɔ colonel Asimi Goita ale yɛrɛ makɔnnen don bi a kan ka kalinka siɲɛ kɛ diɲɛmaa ye n'o kɛra ka ban cour constitutionnelle ɲɛkɔrɔ o y'a kɛlen jamana kuntigi ye ni premier ministre yɛrɛ sugandira ko la Goodluck Jonathan ani ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn ye ka sigi ka kuma kow bɛna taa taabolo min kan ka kɔn o fana ɲɛ a jala k'a fɔ juin kalo tile 19 nata in na ko jɛrɛ dɔ bɛna kɛ jɛrɛ min ni o ye ɲɛmaa minnu bɛ yen ni olu bɛ CEDEAO tɔgɔ la olu bɛna taa jɛrɛ kɛ ka kuma hali Mali ko in kan ni ye jateminɛ kɛ CEDEAO ale kɔni tile kelen a ma ɲinɛ Mali ka lahala in kɔ o de la CEDEAO ka ciden ni o ye Goodluck Jonathan ye ko a makɔnɔnen don sini tarata Mali kɔnɔ yan tolo kunnafoni wɛrɛ min ni o bɛ ale nouvelle horizon kelen in kɔnɔna la ɲininkali de kɛlen don ko yalima Mali kɛmɛ a ka sariya minnu bɛ yen n'a b'o sigi sanu bɔli ko la an ka jamana kɔnɔ yana a sariya ninnu an yɛrɛ de ye sariya ninnu an yɛrɛ de bɛ ka bin an yɛrɛ ka jan kɔnɔna la wa ɲininkali de don sabu n'i ye jateminɛ kɛ affaire min bɛ yen ni a ye bololabaarakɛla caman ɲɛkɔrɔsi an ka jamana kɔnɔ yan maa maa bɛ yen ko e bɛ kɛnyɛrɛ baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanuko dugujukɔrɔ nafolo nasira la a ye caman dabali ban kosɛbɛ sabu sanubɔyɔrɔ min filɛ nin Minan Koto Keɲeba marabolo kɔnɔna la ale kuma cayara kosɛbɛ a jala k'a fɔ ko ni ko in sen ka taa lajɛ i bɛ taa sɔrɔ kiiri tigilamaw ni politiki ko o de b'a ko kɔfɛ n'i dun ye jateminɛ kɛ ko in dun a tɛ dan Mali kɔnɔ yan hali setigi jamana minnu bɛ jamana wɛrɛw kan Mali sanubɔ ko olu bɛɛ lajɛlen da bɛ a la o la maa de b'i yɛrɛ ɲininka tolo an ye sariya minnu sigi kɔdi mini ko la Mali kɔnɔ yan a sariya ninnu an yɛrɛ de bɛ ka bin a jan kɔnɔ wa sabu n'i dun ye jateminɛ kɛ sariya minnu taara a kun de ye sanu bɛ se ka yele maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen hali n'a sɔrɔla maa wɛrɛ bɛ na ka na sanu bɔ an n'o b'a tila i ta ye nin an ta ye nin ye jamanadenw bɛ se ka sanu sɔrɔ ka u mago ɲa la cogo min na tolo ko sariya ninnu n'a ma lajɛ ka a fɛsɛfɛsɛ tuguni walasa sanuko in
sanu bɔko in a bɛ se ka nafa se an ma cogo min na dugukolo de anw ta ye n'a fɔra o dugukolo bi di maa wɛrɛ ma walima a mana maa min ja gafew bi bɔ min nana fɔlɔ a ka di o ma premier venu premier servi k'a k'o ye tiɲɛna ko sariya in a kan ka lajɛ sabu tolo a bɛ maa hakili jigin mun na sanubɔ cakɛda min bɛ yen n'u k'a ma société canadienne bitu gold ale de bilala ni kɔlɔlɔ kɔnɔna la maintenant ko to ale sanubɔ yɔrɔ in tun bɛ ale de bolo a jirala k'a fɔ kɔdimini kura min bɔra san 2019 o kɔdimini maa bɛ yen k'e bɛ sanu bɔ an ka jamana kɔnɔ a nana kɛ yɛlɛma dɔw donna na min kɛra sababu ye dugukolo yɛrɛ ni maa fɔlɔ min nana yɔrɔ bɛ di o ma o de kɛra sababu ye sanubɔ cakɛda dɔ bɛ yen little big mining ale nana yɔrɔ in dira ale ma k'a sɔrɔ don bitu gold ye miliyari caman de di ni yɔrɔ kofɔlen walasa a baara bɛ se ka kɛ a dun b'olu de bolo sariya kura minnu bɔra walasa u bɛ se ka ɲininiw kɛ ka yɔrɔ in ka sanu bɔ a yɔrɔ la a jala k'a fɔ sariya ninnu n'a ma ni sigi ma k'a kunna k'a ko lajɛ sabu a bɛ ka tɛmɛ sira minnu fɛ nin ye a bɛna fɔ sariya min b'a la sariya don min ni sariya foyi t'a kɔnɔna la un vide juridique a bɛna fɔ ni o dun kɛra maa min n'a ka kan a bɛ kumaniya ka bɔ o ma ka taa di maa wɛrɛ ma o dun o bɛ na ni gɛlɛya ye ko bitu gold ani little mining olu de bɛ ɲɔgɔn na nin ko la fɛɛrɛ ma se ka sɔrɔ a la a dun Mali dugukolo Mali ɲɛmaaw de ta don olu de kan ka sariya bɔ a la walasa maa min n'a ka kan a ka di o ma kuma in ye an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ lamɛnbaaw bonya b'a la. Joliba FM. kunnafoni sɛbɛn bɛ ni o ye le soir de Bamako ye ale kumana soir de Bamako a y'a jira k'a fɔ min premier ministre kɔrɔ min ni Ibrahim Bokar Keita ka waati ale de kɛra Ibrahim Bokar Keita ka premier ministre laban ye Dr Boubou Cissé Amadu Tolo ko a kumana a kumana ayiwa nin y'a kuma fɔlɔ yɛrɛ ye kabi Ibrahim Bokar Keita ka fanga dafiri la kosɛbɛ Boubou Cissé a ka kuma kɛra mun ye Nouvelle Horizon kɔnɔ a ko Mali la yan ni jamanadenw tora kuma bɛɛ kosɛbɛ k'a fɔ maaw kɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye i n'a fɔ ka maaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na karisa ka fisa karisa ye walima karisa man ɲi karisa ka ɲi kuma bɛɛ maako a Tolo ko n'an ma bɔ maako la Boubou Cissé de y'a fɔ ko ni an ma bɔ maako la Tolo hali fanga kura min n'a bɛ sigi fanga o fanga n'a bɛ sigi Mali la fanga in a bɛ dafiri walima jamanadenw yɛrɛ bɛ wuli k'a fɔ fanga taabolo man ɲi ayiwa Boubou Cissé a yɛrɛ sɔnn'a ma a ko hali olu yɛrɛ ka waati Ibrahim Bokar Keita tun bɛ fanga la waati min ale Boubou Cissé yɛrɛ tun bɛ premier ministre la waati min na a ko ale sɔnn'a ma dɛ min ye jamana kɔnɔna la tiɲɛna olu nana baara camanba de kalifara u la baara ninnu caman bɛ yen u ma se ka a kɛ ka se a dan na ko nka a ko caman fana kɛra maaw k'o fɔ dɛ o de y'a to a ko maa ko kan ka bɔ o la sabu a bɛ se ka kɛ Boubou Cissé a bɛ fɛ ka min fɔ yan olu i ye baara ɲuman min kɛ o tɛ fɔ nka juguman dɔrɔn de o bɛ ye n'o tɛ ko olu nana waati min na ale Boubou Cissé yɛrɛ kɛra premier ministre waati min na o y'a sɔrɔ lakanabaliya kɛmɛ ka Mali lamini farafar'olu bɛ senna sigidalamaw ni ɲɔgɔn cɛ ale nanen u ye baara min kɛ accord politique de gouvernance u sera k'o sigi sen kan dialogue national inclusif u sera k'o sigi sen kan ani a ye kuma in fɔ kɛnɛ min kan n'o ye TV5 Monde Afrique ye jɛmukan dɔ bɛ yen ni u k'a ma ko si vous me disiez la vérité o de kɛnɛ kan a ye nin kuma in fɔ maa min tun bɛ k'a ɲininka o y'a jira ko o dun mana kɛ cogo cogo coup d'état kɛra dɛ Boubou Cissé ko coup d'état kɛra kɛ nka n'i y'a ye coup d'état in kɛra o y'a ye de bɛ baara min kalifaraw la sabu Mali sifinnakaw caman bɛ bi baarantanya b'u la caman bɛ bi minnu ni laɲini yɛrɛ o sen tɛ ka sɔrɔ a ko ni baarantanya in lajɛ a bɛ san 10 caman de bɔ bi Mali kɔnɔna la baara tɛ sɔrɔ ka di sifinnakaw ma maa min bɛ yen yɔrɔ an ye nin kuma fɔ an ka kuma daminɛ na kosɛbɛ fasiri ka kuma tɛ nka fasiri yɛrɛ kɔnɔ Boubou Cissé a ko barantanya bɛ Mali kɔnɔ o de kɛra sababu ye sifinnakaw u bɛ wuli ka jɔ la faamaw yɔrɔ kuma bɛɛ a ye baara di an ma maa min bɛ yen ni minɔgɔ b'a la n'i ma ji d'a ma kɔngɔbaatɔ ka kɛlɛ o ka teli dɛ o de la Boubou Cissé ko bi Mali a kɛra sababu ye ale yɛrɛ ye Mali taabolo faamu sabu a ye jɔyɔrɔ min kɛ jɔyɔrɔbaw don Mali taabolo minnu bɛ yen ni
i kan ka dɔn jamanadenw kan ka don sira min fɛ u man ka don sira min fɛ ko a bɛna fɔ Bubu Sise a ɲininka laban min kɛra la maliden minnu bɛ yen ne a bɛ se ka kuma lase u ma o de k'a fɔ ko Tolo n'an ma jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye ka jamana jɔ ani an ka ɲɔgɔn lamɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Mali jɔtɔ a bɛ kɛ baara ye k'a bɛna fɔ Bubu Sise hami b'a la jamanakuntigi kalata natɔ na san 2022 ka se ka i sen don o la kuma ye nin dɛ ale ye soirée Bamako kelen kɔnɔ ka kunnafoni kuncɛ teliya la Tolo min ye sariya jagoya sariya tigilamaw ye maa minnu bɛ yen ni olu ko baara ka kɛ ni alisilamɛya ye ka sɔrɔ don alisilamɛw tɛ sariya min ni a bɛ ka i kun poyi dɔɔni an ka jamana kɔnɔ yan tɛgɛtigɛ ni bolotigɛ ni sentigɛ k'a fɔ karisa ye suyɛni kɛ walima a ye nin kojugu in kɛ yɔrɔ jadisiw kun b'a a ko la an ka jamana kɔnɔ yan u kun y'a sonsoro waati dɔ la k'a bɛna fɔ a daminɛna kura ye ko fila denmisɛnnin maa 4 ko olu bolow tigɛra a bɛɛ lajɛlen y'u kinibolow ye a kɛra Mali ni Burkina dancɛ la k'a bɛna fɔ ko sariya min ni silamɛya sariya ye o ka fɔ la o de labatotɔ filɛ nin an ka jamana kɔnɔ yan jadisi minnu ye nin ni u ka wulikajɔw a ka bon kosɛbɛ Mali Burkina Faso olu dancɛw la fila denmisɛnnin 4 min ye nin ye ko jalaki taara ka ɲɛsin ma k'a fɔ k'u ye misiw de suɲɛ u minɛnen kɔ u sɔrɔla ka t'u di ni jadimaa nu ma u y'u bɛɛ lajɛlen u maa 4 yɛrɛ jaabi Tolo dimi bɛ ninnu kan a ka bɔ hakili ma u yɛrɛ u n'u ka dimi bɛ ɲɔgɔn na halisa u bɛ k'a f'u ɲɛna k'u ka yafa deli Ala fɛ walasa Ala bɛ se ka yafa ma an tɛ kunnafoni bila nin kan soirée Bamako de y'a fɔ dɛ Tolo e kun bɛ yan ne bɛ yan ka se min ye Musa Sanogo ma ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a sini gafe kuraw bɛ bɔ an bolo lakale lamɛnbaaw ye ni min bɔra na n'o ye maa tɔrɔ ka yafa an ma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ aw ni ce Radio Joliba ka kunnafoni gafe